Papa, il courage. C'est quoi? Mettre la plan spécial de l'angadine. Oui, on donne les revenus. Et vraiment, étalé, n'est pas barakala pour donner. Barakala tout. Barakala soudou. Barakala musulman, nous nous barak en sénito. Et il est bleu là, ne sais pas, du coup on a baramancham, c'est là. Ça va le no gara ulan fana be ambitan do so wati nan se kan se ga baro ma bebe bara wa sutun kura ne ma fo ni ndugu jera ma wulola to ke ka ayirila ni yere se ka bara ko do ne nay ci bara chama be en e ki sembolu yere kana fu yere ketli isigi do ni fem be parce ne atawre kama ma so do kama no gara don mege me gardien do fana ni ne gane do so se sai bai bebe lafia don fene timsen do be no psiku ke fena fe basta kodi ala son nandane nandane dia agato nane Ani sama papa. Man to. Ani sama. Ewe bom. Ewe bo busu bom. Buchala. Buchala. You can eat bom. Okay. Nini ga patroni. Ita kwenye nga baraude. Amane blachimu. Ebu bilike. Iba lele kapmo sui, iba de lame. Ya fam. Ifene. Après kungula do dene do dai. Barakela do me do dene do. Ifene ba ki ba fo ide. Il y a qui toi là. Afene kana de gun soro. Ibolo barakon nan. Ya fam. Ori kon ga. Ego ga to. Nantem. Bonante. Ya qui toi là ko se yame. Abe ka klito nyona. Yame. Ita ko ni ne de. Nete de yame. Voilà. Problème. Tala ibitiga minon blame. Be mina no ni ko ya. Be nga salon nan ni joshi ba. Kana sai famru ni kono yana. Blende tala katara. Ayi barakela tene chega dilan pense. I dan salon ko na dron de yana. Ani kene mana nu ani mina no ko kun fem. I dan o dron de yana.
cɛ ka dilan fɛn se ka baara foyi de tɛ ne bɛ se baara bɛɛ la ne bɛ se ka dilan fɛn se ne bɛ se ka taa ji bila ɲɛgɛn na hali n'a ye golo kelen ne bɛ se ka vɛsi k'an ta ne bɛ se baara sugu bɛɛ la patɔrɔn. n'i ka kuma in bɛɛ lajɛlen n y'a bɛɛ lajɛlen faamu mais n bɛ kelen f'i ɲɛna i ka baara du kɔnɔ n bɛna ɲɛ f'i ye sunɔgɔ ko minɛn ko yɔrɔ furan salon kɔnɔna jɔsili sugu taga i ka baara y'o de mais fɛn min ne ka chambre kɔnɔna ye baarakɛla tɛ don ne ka chambre kɔnɔ kuma tɛ ko ka i ɲɛ da ne cɛ sigi la y'a mɛn i b'o to i hakili la kosɛbɛ y'a mɛn. patɔrɔn ne yɛrɛ m'o fɔ patɔrɔn n'i ko ten n bɛ du kɔnɔ baara bɛɛ kɛ n tɛ se ka so kɔnɔna na e yɛrɛ ye baara nɔgɔya ne bolo ni fɛn bɛɛ ye i ka kuma mɛn. baasi t'a la o bɛ diya n ye. patɔrɔn ne bɛ taa fɔlɔ n bɛ sira kan. taa i ka baara kɛ. papa mun kɛra. ayi foyi tɛ yen nɔ n bɛ yan fɔlɔ de la ye. i ɲɛ b'a la kɛ. ne sigara baarakɛden ko ye ma dɛ. ne sigalen don. est ce que e ma nin ta kana fara ne kan papa. ayisa. kana n sigilen da don kuma na de papa. parce que baarakɛla ni pantalon depuis yen ne sigara papa. mais n'a ma di i bɛ se ka fɔ kan ka to yen. ne sigara. nin ka ko ma ne kun dɛ parce que e yɛrɛ bɛ ka nin tagatɔ filɛ cogo min ta a kunkolodimi bɛ n na. dana sa duguman bila ɲɔgɔn kan o kama sa. baba. duguman bila ɲɔgɔn kan o la. e ma den ni kuma cogo ye ne ma. e ma kuma cogo ya. e de bɛ se ka. e ma tagama se yan. e de bɛ se k'a bɛɛ dilan ka n'a o miirisa foyi ka n'o bila i kunkolo yɛrɛ la. e ko ten. awɔ ka n'o bila i kunkolo la yɛrɛ. baasi tɛ n'i ko ten. y'a mɛn. ne fana b'i lajɛ. ne fana ka lajɛli ye remarque dɔ de ye. papa nin lajɛ cogo in ma ne diya dɛ. ayi kana lajɛ cogo ma ne diya dɛ. kana fɛngɛ o la. parce que pantalon yɛrɛ bɛ den na fɔlɔ. e b'o bɛɛ de f'a ɲɛna. baarakɛla ni pantalon. e b'o de bɛɛ f'a ɲɛna. ou bien. baasi t'a la. ne y'o de f'i ɲɛna i k'a minɛ i b'a fɔ i den i tɛ fɛ min ka kɛ a kan'o kɛ. ayi ne tɛna juguya k'a la. voilà n'i tɛ fɛ a kana min kɛ i b'a fɔ a ɲɛna karisa kana nin kɛ karisa nin kɛ y'a mɛn. n y'a mɛn. voilà e ka da ne la dɔrɔn o ko olu b'a dɔn kɔni o fɛn ninnu o tɛ ne ka taabolo la. ne ko tɛ baasi t'a la n y'a mɛn. Allo? Papa, c'est moi, il y a des gens qui passent tout là. Allah, kira comment est oui? Oh oui. On va aller faire. Oui, on doit s'en aller visa. Tiens, on va y aller. Mais non, faut pas y aller ça. Ah oui. Non, on va y aller. Ah oui. Ah oui, quand même. No, era de feo coisa, aí jogando lá para todo mundo. Olha aí, como é que na já nessa. Nós só nem não fomos lá. Ei, não. Já nem eu na foto. Eu vou. Olha aí, como é que na de por aqui não está. Como é que não foi por lá? Eu não já nessa nem fomos nem como tudo mundo. Olha aí. Não precisa. Una sisa ne. Awo, ya mole kuna su. Ce nu lucru suda, nu avea din nu tu nu te lucru. Achuna de funu. Ama ke tu sisa ne. Ama jate mene ka na bla ma bla. No quiero guardar que tu no. Jono.
Iya patron. Awalnya. Alhamdulillah. Pasti. Iya kene. Ini fama. Wala kiro. Itu edu. Ha. Masih poin tahu. Pasti. Terus sudah. Terus deh. Awalnya nausi.